Canada jamana ye dɔ bɔ a ka kalanden minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka n'a bila kalanden ba 400 ani ba 37 mun jiginna ni 110 ye n'i y'a sanga salon na. Cheikhumar Kirakoya ale sera Canada ka bɔ Burkina Faso tɛ san kelen bɔ. A ka kalan tɛmɛcogo o ni mɔgɔ caman minnu bɛ kalan kɛ Canada kɔnɔna la a bɛɛ ye kelen ye. J'ai choisi le Canada parce que ne ye Canada sugandi k'a sababuya kɛ i bɛ se ka nafa caman minnu sɔrɔ ne ka kalan tagabolo la. Nka nin wagati na a ka gɛlɛn ka to Canada ani k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ i ka diplôme sɔrɔlen kɔfɛ. Kalanden minnu bɛna natɔla don Canada u kan ka yira k'a fɔ ko $20,000 ɲɔgɔnna o b'u bolo mara la ka sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ $10,000 o de kun laɲininen don. Yanni ka se ka baara kɛ Canada i ka diplôme sɔrɔlen kɔfɛ kalandenw kan ka se k'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka anglais-kan walima tubabukan fɔ ani u ka se ka kalanbolo o ka boli fɛn ka Canada mago bɛ mun na. Misali la i n'a fɔ kalan dɔnnijɛ, sɛnɛ walima kɛnɛya fanfɛla. Quand j'ai quitté le pays, c'était ne bɔlen n ka jamana la a siɲɛ fɔlɔ la ne tun bɛ baara kɛ dugujukɔrɔfɛnkow de la. Nka sisan Canada doni ani bɔli sariya kuraw ne ye n ka kalanbolo falen ka d'a kan ne tun bɛ fɛ ka n yɛrɛ bɛrɛbɛn ni o sariya kuraw ye. Canada jamana ɲɛmɔgɔw ko ni sariya kura ninnu a dabɔra yaasa ka se ka dɔ bɔ fasojama buguli la wagatini kunkurunin kɔnɔna la yaasa ka se ka fɛɛrɛ di Canada gouvernement ma sokow ani kɛnɛyakow olu ka se ka ɲɛnabɔ. Nin waleya ninnu ɲɛma kalandenw caman b'u ɲɛsin tunga ma ani application i n'a fɔ Shira ni ale bilala sen ka Buki Wanda fɛ. U ka siti ale bɛ kalandenw u kalan u kan ka se ka visa sɔrɔ cogoya min na ani Canada nali cogoyaw ani baara ɲini cogoyaw. This is the time where a DIY process. Ni wagati ye wagati mun na ni ka brisali o tɛ ɲɛnabɔ ka d'a kan Canada doli ko a bɛ se ka yɛlɛma wagati bɛɛ la. O kosɔn i kan ka fɛɛrɛ bila sen kan k'i yɛrɛ ɲininka mun de bɛ ne bolo yaasa ne ka se k'a sɔrɔ. Ali ni nin ko sabatilen tɛ kosɛbɛ Kirakoya ale ko ale kɔni dalen don a la kosɛbɛ ko a bɛna se ka a jeniyɔrɔ fin ka jamana mun ye a lamɔ ani a yɛrɛ faso jamana. Ce que je compte faire après ma formation. Ne bɛ fɛ ka mun kɛ n ka kalan kɔfɛ o ye ka se ka baara kɛcogoya faamuya ani ka opportunitéw caman ɲini ani san o san n ka segin n ka jamana kɔnɔ ka d'a kan n ye kalan minnu kɛ yan n bɛ fɛ ka taa n ka jamana dɛmɛ ni o ye. Wanda ale y'a fara kan k'a fɔ ko kalanden minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na ko u bɛ dɛmɛ don Canada sɔrɔko la ni miliyari 22 ye san o san. A ko fɛnɛ ko wa dɔ bɔlen u hakɛ la ko o bɛ se ka dɔ bɔ Canada sɔrɔ la ani Canada ka dɔnniyabagaw la.